Uccaman temena nana bo ko do kala man wati nela ogo o muso yere no atoko lala jale bana ko to bi abana ko to duguma ba donc on a offert ko de la mo no fi yalla c'est une longue histoire amina ore ci dire sono nama dili ke ni yoro sono no na de ko le tarale maram beh io ragione io non ho occasione Pero dom c'era che ma soluzione sulla lei. ma sul senso là detto mi dice la vie c'est pas facile mais io reviano occasione Papa, qual problème d'ouvrir? mon problème tu connais Papa. Notre film, Le Destin d'Adjara. Soulja Music. Nibe kokola jenso sigi kono ikolo shi mogalula. Nibe kokola jenso sigi kono ijanto mogalula. Bi moga mani. Tifun le champion kumaga. Oh bi moga mani. Muyele sira bi moga bi moga te leidu dafa. Bi moga jafa wa bi moga nataka bon. Hola be vendo fiye che ijanto bi moga yala. La ligande do ka fiye kanata bi moga la. Bi moga bi ye ka yele fe ka sro uti ka herre fe ni yu jole yi ka refe ide dala ka fo uti fe inu be je ka fe mbeke ube klaki nyanyi ni ka refe bi moga te mo fo nyoko fe wa te nyu makisi ma uda be wali kungola ala kan kisuta romo ni na ko be kanya ube te ka koteria. La sro ka senge kono uma sro ka teria la. Ode la ne ya fuye le se tu ka teria la. Tiɲɛ ko futulu de ka mun ne kɔ la ko muso de kan k'o kɛ ka tulu mu ikola awɔ ko parce que mama ka saraka de bɛ ka bɔ dɔn a kan bɛɛ kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ attends je ne comprends pas ko muso de kan ka kɛ ne t'a dɔn ne bɛ na o ko kɛ cogo min na ne t'a dɔn ne b'o kɛ cogo min Allah Nse anchene den nse somo go bashi gonte baasi foyi tɛ se ne ba i t'a to ne k'i ka minɛ ko ne ga di mai buko awɔ ne den wari won tane bolo ga di mare ne ba o tɛ problème ye I ba ko te awɔ ne b'a ko ten e bolo me ma nyana ma fere ne ba awɔ no ne buko me na so gono kana awɔ awo Eden ne ba ida nunu ne ka do fani na ma ngon te gon me ne ba i cɛ ko in baraji fini ye suturali fɛn i ye n sutura ere de nyana mayo ne ba n cɛ ma nyana ne ba ka nin fana fara a kan Dedi in fini maine ni be farale no ni gulogi farale ne nya tala ne ba farale fɛn ne ba I ba farale fete awɔ ne ba n cɛ awɔ n bɛ minɛ tɔ ko awo minan to ko awɔ mena nin diyara ne koyi ne ba n cɛ koyi jamso ne no wela ne no bɛ ne la e ma deli ka tɛmɛ ne fɛn waati la I ye ne ka fani ne ka minɛ ne ba o ye e de yan o ye ne de ne kun hakili bɔra e kɔ attends donc aw bɛ ɲɔgɔn dɔn awo a bɛ ɲɔgɔn dɔn Mariam c'est ma fille awɔ n denmuso don a bɛ ɲɔgɔn dɔn ah bon a mɛnna dɔɔni
O do era e fini dinama wala. Kera mo na mabaya nama. Directeur. Oui. Dem so ko balé mi bolore. Ah bah donc ça doit pas venir donc ça veut dire quoi ça ça s'est passé quand alors? O kun sura ne ba bara nyini pour que ngasi la mama fuka pour que li ko nyana ko. O de ko fenni tara bito bara la. D'accord, j'ai compris. Mais déjà, là, sur Thiago Goga, tout le monde, je pense que Mariam, là, elle peut faire ça, oui. Au problème, on a cassé pour moi ça. Papa, toronte oui. Ko parce que ati kan to ka ne suivi ke. Ka to ne ko ka ko jati. Ka do ne be na ko ke to mina de wallahi. Ndemso. O te bashi. Ne ba ko don. Wati muna saraka be ka bu. Ni muso do fo ga muso la mɔgɔ de do fana ka sɔrɔ o be tulumu. Ni cɛ do fo ga cɛ la mɔgɔ do de fana ka sɔrɔ o be tulumu. O tɛ baasi fo ye. Ne bɛ n ka ci bila ne b'a kɛ. Kana jɔrɔ ne bɛ t'i kɛrɛfɛ fo ka taa ban. Ne yɛrɛ den de ye o. Ne ba ni cɛ ni baraji. Ayi e fa de bɛ fɛ. Ka ne to baara la e fa ka entreprise la. E fa ye jigiya mun kɛ ne ma ɲinɛ ko ye. Ne nana ci mun kama ne b'o ta. E fa ye mun kɛ ne ka ne to baara la ka entreprise la. Ne tɛ se k'a sara sɔrɔ. Ne ba i ni cɛ ko bɛɛ t'o dɔn dɛ. I fa de bɛ fɔ. Ɲuman sara ye ɲuman ye. I y'a mɛn kana jɔ. Ah donc vraiment Mariam ni cɛ ni baraji wallahi. Donc a tɛ solution dɔ ɲini a ka taa o ko kɛ rapidement comme e bɔra ka fɔ cogo min na ko a ko ka kɛ simultanément. Awɔ. O tɛ baasi ye directeur an bɛ t'o ko kɛ sisan. Ajala kana jɔrɔ y'a mɛn. A bɛna ɲininka sɔrɔ. La vie est comme une scène de théâtre où chacun vient jouer son rôle et s'en va. Tidjane Tangara, tu as fini de jouer ta partition, alors repose en paix. À tous les journalistes, tous les blogueurs, tous les chroniqueurs, tous les véritables artistes, sachez que la lutte continue. Le jour de la résurrection, on sera tous au rendez-vous de l'honneur. Yeah man, c'était pour vous ici, votre humble serviteur, Typhoon. Hey. Saya ye troda yere la note korokute na nito kira mama du yo defan ye ko saya te na jonto jena kono fen bebe bon saya te na shideto adama de kase ko dola wala bilai ka toto jeso singite na laban nyamo ayo blakuna etajina follow villa tondo ni bebe na ban ayo de nyefa nyana atorochi la seli la fosaya na sama. Oui j'aime ma mère. Ni tatola nga kai tagala. Ni taranti me yame. Iya kalange. Ya war be konna da. Ika sika jira sera. Amina rafi. Ala ka do umne. Soulja Music. Nibe kokola jenso sigi kono ikolo shi mogalula. Nibe kokola jenso sigi kono ijanto mogalula. Bi moga mani Typhoon le champion kumaga oh bi moga mani Muyele sira bi mogo te lay du dafa bi mogo jafa wa bi mogo nataka bon pour la be fendo fiye che ijanto bi mogo yala la ligande do ka fiye kanata bi mogo la bi mogo bi ye ka yele fe ka soro uti ka herre fe ni yu jole yi ka refe ide dala ka fo uti fe inu be je ka fe be ke u klaki nyanyi li ka refe bi mogo te mo fo nyoko fe wa te nyu makisima u dabe wali kungola ala kan kisuta romo na ko be kanya u be te ka koteria la sero ka senge kono uma saya será colola saya mase togola. Por aquí. Kalau agak kayaknya mah. Aki. Fata, moko. Awo moko. Aja siri. Akana so.
Atashiri. Akana so ake. Akana so ma. Akana so sa, akana so. Jino, abarake. Jino na ndeme. Aina. Tamba, hadimeke. Akana so sa. Akana so ma. Pa. Kalau ni orang son masa, son ma. Pa. Nimanya. Dino bi fa encore bladi. Non te son ma. Jonga wuli ke falata. Ni kama go da. Ah. Ni kama go. Ni ma kala no wuli ko na mai. Halo? Ami ako kana jogo nenye mawlo atika baraka Kenya maga nyaw. Ami ni misaka ye chogodi. Ni ba ko ni afo yana ko mawko. Ai e joto law e gmawo kew. Ai ne fo yana chogum ne market ntodi. Afle chogum na inside afle chi akarache ni. Abine muso bine fla bolo sanu. Ega ni la memani akuma akete nto akuma akete evuka ko gele amolo no ni ko gele atolani fata ukumanda tijani tangara jigita ukumanda mali au sunja biti sumaya Rafia City ka ukatifun mena doni foti janika Maliko no ya Wakati mina fama jugu tumewili Kukasebo liseta unka Jonga chere ulita Allô? Oui, allô. Qui est s'il vous plaît? Tifun. Ah, Kramoko le doigt, oui. Voilà, on est barafina to mina. Oui, je vous écoute. Bon, nya fo kala no me barala ko nyira sile ko mu suisi ça. Ah oui, ça c'est bien. Mais qui barrage bébé? Ah, buso ko ni tianga fo abinu bulu. Mais taro muso kirino wa. Sara de wa. Masika don folo rek. Saulan baran flen, baran no konte. Baran no konte re. Ni baran flen. Nya chef le kan barasu ke ko mo ka biamulu. Eh, Allah Kramoko. Eh, Ah, ainde wal bane. oula mina ko ke chukuri sisa. Sisa ko ni solution gele mo mala sisa. Il faut que muso kata. O watane docteur Sola. Voilà, kala no me tana if abenyo so docteur Sola enno. So ni ndabal bane. Ya famu. Abtana docteur Sola sisa no. Donc aba ko to abenyo ni no kala no me tana no yere. Ok, nya fam ko sobe. Mais si ça non, comment dirais-je même? Docteur Muso do ko ngule. Ko ya fana ko kabe sira la kana kayano. Awo, donc Nere ko fa kana so ka yoro la mais comme ko ko ne kan jori so micro no yiri so ko toujours. awo. Donc mena fana mo aka ansalo docteur Sola shikla hikle docteur Sola wala bebe nyongo so shikle hotel. Voilà. Donc kala no me tana muso ya abenyo so docteur Sola enno. Pamina? Mais ko kita do na so sara ko bi chudi. Non, nasira na ko to benyoro enno. Anasira e. Abenyo boy inshallah. Aboy irsungo. Fulani ya. Fulani bo folo. Awa bisaka bo folo. Parce que la nkoni yere galo ka yere kun na fili folo yere. Ah, nere kun debal bona re. Awa bisaka bo folo. Inshallah mi no soro e. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada Jamfare, au jamfare Belai do chamata au nye kumashi boasira fe Now go and achieve for them mother young jamfare Uya jamfa anga to alama ni bebe bandunola Masala ni tuya segene ye Umenyema uwele ngumafuye gojenye fuye Setigi ya fle
London ni bébé ba. Aliji masaya mi flenye donola ni bébé na ba. Ah. Ni fate nga dona. Soulja Music. Nibe kokola jenso sigi kono ikolo shi mogalula. Nibe kokola jenso sigi kono ijanto mogalula. Bi moga mani. Tifun le champion kumaga. Oh bi moga mani. Muyele sira bi mogo te lay du dafa. Bi mogo jafa wa bi mogo nataka bon. Por la be fendo fiye che ijanto bi mogo yala. La ligande do ka fiye kanada bi mogo la. Bi mogo bi ye ka yele fe ka soro uti ka herfe ni yu jole yi ka refe ide dala ka fokuti fe inu be je ka fembe ke ube klaki nyenyi li ka refe bi mogo te mo fonyo ko fe wa te nyuma kisima uda be wali kungola ala kan kisuta romo na ko be kanya ube te ka koteria ka sero ka senge kono uma sero ka teriala ode la ne ya fuye le se tu ka teriala Nibe kokola jenso sigi kono ikolo shi mogalula Nibe kokola jenso sigi kono ijanto mogalula Bi moga mani Tifun le champion kumaga Oh bi moga ya Ube do iganga boniye Bi moga ya Olu debe furu du monsa Bi moga ya Olu debe bali maya fara Bi moga ya Niko be kuma, uba foi do mako jugu. Niko te kuma fena uba foi kono ka jugu. Ni mama mani mafie. Ah? Nani kama gui? Ni kama gui? Me bale bela jena fo wallahi billahi anga kini kamele ko ifusi no ave futin o kamele ko tifon dong li dalanga nande sa be va do ba ko ya baba mariko anga na sonka to jamfala abada Jamfale au jamfale akele no ka seri do de sigi singa de ko la verimiti ferme bon on d'accord do verimiti ferme ko ne femi anto do nga ba fo ine wallahi malion kilengere na be na to ka nga pashi youtube la je fem ben ala to na tra ato tike de ko akwa me fo Ay, ogati ni sako fifun wa ve fifun. Aha, o de ka seri kura do glade ko seri wallahi sukaro bala ko ijode. Seri ke ko la marmiti ferme. Mene muye amini ali koni avec comme be ñogon fere di pare folo o ko la film kura mi labe a film de seria ne no comme na ta série mi de la série te moni de ya fama ni ga fe finya na ita fam ala ay ala amta youtube do film de no ata youtube bara ga ata youtube bara mi no ga série de film na no go folo da ala iti ala ala ni chaque sira ki dingue de ni dinuma band annonce angatuba ba Tifun lati se rappelle temeleko. La fiasi. Awe. Tifun. Degana. C'est tout rahine, c'est un guerre, c'est tout la bijena tiga yele mona mo shi makote mo shi langu dofa nu basara ugena ka bodu kono. Madame. Na so idali tala ka fuko ani tali tali no fe mana gati. Je pense qu'il sera aller voler. Non, bravo ingeranere, kusubere. Non, attendez, habitude différée. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Hein? Merci. Alhamdulillah. Ça va, Anita? Ça va. Oui. J'espère que tout va bien. Mais ça, c'est quoi ça? Na kante falena. Tout va.
Ulu kongo bari nila ngui. Zainab. Kumbina. Kumuri nila. Alhamdulillah. Mogo te ka sokanta ka dangal lujura ka mogo te ka soka baratia. Donc, atunga donis noko ala kama ni wula. Mena de ni sira ka feno so. Baba, ntise ka dane ne se ka supporter bile kongo bari nila. Ni an semaine kele ni ma dumunu feli don dawono. Bosa. Abuda, you know, abaka bilang tuta kana. Abina tuyano. Ha? Abina di oma. Sira, fuga ya film. An nana ni film kura ye an ko film min ma an ka duba kɔnɔ ko film mande do mun ni b'an ka duba in kɔnɔ an ka dukɔnɔnasigi gɛlɛya tonton ne yɛrɛ ba de don ne ba de don ne ba de don ne b'a dɔn ne ba ye mɔgɔ min a kafalen de don mɔgɔ kafalen de don wa mɔgɔ jamane fɛnɛ ne i ba fana de don e fana ye kuma min fɔ sisan mɔgɔ t'a f'i ba ma ko kafalen de don terimaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw Sila e yɛrɛ bɛ ka ne lajɔ mun kuma de la de Sila ne dun ka bonya b'i kan ne ka karama b'i kan kana na fɔ k'i bɛ nafiki denya kan ye dɛ I y'a faamuya wa kana n'i da don an ka du kɔnɔ ko la I bɛ na ne lajɔ k'i bɛ na kuma manamanakan fɔ n t'a la dɛ la ilaha illallah muhammadur rasul ni kuma wɛrɛ t'i da I b'o fɔ ne bɛ taa an ka sira fɛ kɔrɔ kɛ ɲamɛ ne kɔni kuma ni cɛ fɛ n'i taara I b'a sɔrɔ a ye kuma ɲɛf'i ye a fɔra ko bɔ e lamɛn de ya I jɔlen e ka tɛmɛ diɲɛ laban a sera an ka duba ye film ye min b'an ka dukɔnɔkow fɔ Quelle belle journée. Gafoure. Gafou. Ne ko mun ye kɛ dusutan ye mun ye kɛ hakilita ye de wa ne bɛ kɛ ɲininka mun ye kɛ hakilita ye Gafou. O sugu dɔ bɛ ne t'o la walayi n'a kɛ cogo min na o de y'a kɛ cogo ye n'i kun ye dɔwɛrɛ dama ka tɛmɛ 100 in kan bila kama bɛ e kɔni b'a dɔn ne tɛn'o di sa a kulo bɛ na n t'a dɔn n'a taara sugu la n'a taara yɔrɔ min wa de I b'a kalama hakilina kelen min bɛ ne na ninnu gɛn ka bɔ du in kɔnɔ bɛnbaliya kansinamaw ni ɲɔgɔn cɛ mais sira filɛ nin I bɛ ka na n kɔrɔsi tan cogo di ka daminɛ yan ka taa fo yan k'a bɛ ne cɛ ka yɔrɔ de abada I kuma cogo dɔn n'aw ma dumuni kɛ k'a tɔ dɔn ma aw tɛ dumuni kɛ ko in tɛ yan ne b'a bɔgɔti o se t'i ye n'Ala sɔnna ma walayi ka misɛn o la n'o sɛbɛn ne ye n'o se t'i ye I b'o n'o ye walayi ka misɛn n'i bɛ n'o ye I t'o muso ye I b'o n'o ye I b'o tafe sigi o tafe bɛ na o tafe ye ne la o fɛ ne b'o f'i ɲɛna I ka misɛn o la e de ka misɛn balimamaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw Ala awa de filɛ ka na a ka sariya sigi ne ka du kɔnɔ n ka kɔrɔ n'a ye si la mun bɛ se ka nana se ne ma bi ni cɛ saya tɛ Ala koyi walayi saya ka wusa ne ma ni balo ye bi an ka denmisɛnw ka malabariya Papi se I tɛ se ka wuli jɔn yɛrɛ la sigi I tɛ se ka wuli Papi se du kɔnɔ e de bɛ nafigi di yan na yɔrɔ Papi se e de b'a nafigi an ka so kɔnɔ yɔrɔ n ye nafigi haramu n t'a kɛ bilen nafigi a ɲɔ haramu i y'a haramu n y'a haramu n tɛ nafigi donc sisan an bɛ mun kɛ sisan I b'a lajɛ sisan ne bɛna kɛ cogoya min na ni ne y'a kɛ cogoya min na I fana b'a kɛ ten an mɛn Manda ta sisi bɔda a siɲɛ ten a minɛ I ka siɲɛ 3 ye n'o kɛra misira mɔgɔ si tɛ na mɔgɔ si bɛɛ bɛ sɔn ka kuma ma o la ba e ka min dɔrɔn a tɛ k'i sara a bɛ k'i sara wala I jɔ a ka ɲi ta fɔlɔ a bɛ ka mun k'i la Papi han bon ba I jɔ fɔlɔ kana ta I jɔ an ka kelen wɛrɛ kɛ a minɛ I ka 2 wɛrɛ kɛ I tɛ la wala a ka ɲi ta sisan I bɛ ka kɛ cogo di I jɔ ba I jɔ ne joli dɔgɔnin ni kɔrɔkɛ cɛ la fa ni ba ka ko terimaw ni ɲɔgɔn cɛ ko awa n'a ka ko a ka taa tugu a bugɛbina a ye taa tugu a bugɛbina a y'i seri yɔrɔ la n nakun b'a o de an bɛ taa a bɛ kɛ muso min na ni hawa tɛ bɛ t'i labɔ sisan ne tɛ tobili kɛ bilen ka di denw ma k'a fila kɔnɔ mama mun de kɛra a bɛɛ de bɛ anw ka duba in kɔnɔna na an ka duba ye film ye min sɛbɛnlen don Kura Daname fɛ ani Sedian Abubakar Jomande ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Tifun an ka duba réalisera Tifun officiel fɛ an ka duba kɔnɔ ko yi an ka lajɛ
A bɛ lajɛ cogo di? A ka abonné an ka chaîne na walasa nin série duman kana fɔ aw kɔ. N'aw bɛ fɛ ka dun ka faamuya a wale sɔrɔ nin nɛgɛjuru siraw filɛ. An ka duba ni film in ka di sa. Ni film bɛ bɔ à partir du 25 mars 2023. Fita. Ne sɔrɔ bi koyi. A jɔ bi la ne wala ni mɔgɔ bɛ fɔlɔ. Awa, e sera sabali